An balima Shark Pro TV lagɛbaa bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a fɔ aw bisimila aw ka bamanankan kunnafoni a kɛnɛ kan. Nin ye kunnafoni telema ye k'a da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. An b'a jira aw la k'a fɔ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'a daminɛ Bamakɔ kana bila Sikaso ani marabolo caman kɔnɔna na. Nin waati kofɔlen kɔnɔna na samiyɛ tan ani filafili kɔnɔna na min ye kurantigɛ belebeleba o bɛ ka kɛ yɔrɔ caman na min n'a bɛ ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kamana gan. Nin tun y'a siɲɛ fɔlɔ ye an ka jamana kɔnɔna na kuran ka tigɛ samiyɛ kɔnɔna na an deli bɛ kurantigɛ la funtɛni waati ani tilema waati. Nka ka sanga ni samiyɛ bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ ji caman bɛ yen nin waati in na kurantigɛ kɔni maa caman kɔni bɛ yɛrɛ ɲininka olu kɔni t'a dɔn kurantigɛ in kun ye min ye a jubaju o ye jumɛn ye. An b'a jira aw la k'a fɔ nin kɔsɔn in na min ye jamana maa ɲɛmaaw olu kɔni minisiri falen kɔni kɛ fɔ a nana kɛ min ye ka kuranko minisiri ani jiko minisiri k'o falen nka o bɛɛ la min ye malidenw kun n'a dira k'a fɔ olu kun ma se ka nafaba ye nin ye minisiri yɛlɛma in na ka sanga ni kɛrɛnkɛrɛnna o ye minisiri min na ka bɔ kuran kunna ka na ni maa wɛrɛ ye halisa min ye bundani kɔni o kun bɛ a kidɔn na sabula maa caman kɔni bɛ ka jira nin waati in na kurantigɛ kɔni a bɛ ka kasaraba k'a lase olu ma alimentation tigiw min ye k'a dɔn k'a fɔ boulangerie tigiw fo ka taa bila a ɲɔgɔnna caman de ma minnu kɔni bɛ k'o dabɔ fili kɔrɔ ka wele bila jamana maa ɲɛmaaw halisa u ka lajɛ jima joli la walasa nin kurantigɛba in da ka se ka bɔ a la samiyɛ kɔnɔna na wa fana caman kɔni jira k'a fɔ nin ye balinako ye olu la sabula nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye Mali kɔnɔ samiyɛ yɛrɛ kɔnɔna na i ka dɔn k'a fɔ kuran a ka to ka tigɛ sanga a n'a ka waati bɛɛ k'a daminɛ Sikaso Bamako fo ka taa bila Kayi ani yɔrɔ caman na kurantigɛ kɔni a ɲɔgɔn yɛlɛn bɛ nin waati in na an ka jamana kɔnɔna na o de kama malidenw y'a jira k'a fɔ olu kɔni bɛ ka wele bila Mali maa ɲɛmaaw ma u ka lajɛ walasa min ye kurantigɛ ye dɔw ka se ka bɔ a la walasa u ka se k'o dayɛlɛma ni k'o sɔrɔ cogoya min na. Ni aw ye maa kura ye aw ka se ka yɛrɛ abonné an ka chaîne YouTube la fo ka taa bila Facebook kan walasa min ye kunnafoni lakika a kana fɔ aw kɔ an b'a fɔ sa a kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.